Charo ani fitinɛ daminɛna Rusila dugukolo kan kabiri kunɲɔgɔn tɛmɛlen. Ukraine jamana finitigiw labɛnnenba de don ka tasarali boloda ka taa Moscou ma. Ukraine ye a lase k'u ka finitigiw kɔni labɛnnen don minnu donna Kursk kabiri utukalo tile 6 ko nin kɛlɛ in taabolo balila Kremlin la ka kɛ n'u ka wulikajɔ fanga bonyali ye ani fɛnɛ ka fara u ka sen donni na Rusila jamana kan min kɛra ni Rusila marabolo caman minɛli ye Ukraine jamana finitigiw fɛ. Rusi jamana ka fanfɛ ye wulikajɔ kɛ n'a ka finitigiw ye ka dɔ fara u ka kɛlɛbolo kan ko walasa ko ka se ka Ukraine jamana finitigiw bali ka fitinɛ boloda. O kama duguden mɔgɔ 100,000 wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ko fɛn min ye Ukraine jamana ka dangarili walew lawarali ye a n'a sinteliyali ye ko min baaraw taabolo teliyara kosɛbɛ ka kɛ ni jamana wɛrɛ finitigiw sen donni ye Rusila jamana dugukolo kan wa min ɲɔgɔn tun ma deli ka kɛ ko kabiri duniya kɛlɛba filanan n'o ye Seconde Guerre mondiale ye o waati la. O kɛlɛ min fanga bonyana kosɛbɛ a n'a wulikajɔ Rusila jamana finitigiw fɛ n'o kɛra sababuya waatiw la Rusi jamana ka wulikajɔ kɛ ka Ukraine jamana dugu caman tun minɛ ko Rusila jamana finitigiw ka yan k'u nin di cogo min na u bɛ se ka Ukraine dugu caman minɛ nin kɛlɛ in kɔnɔ min bɛ senna nin y'a san 3 ye ko nin kɛlɛbolo ladonni Rusila jamana dugukolo kan sera ka kɛ Ukraine jamana finitigiw fɛ kɛra sababu ye walasa u ka finitigiw ka se ka hakilisigi sɔrɔ u tun mago bɛ min na nin kɛlɛ in na ko min kɛra ni ɲininkaliw ye min jaabi bɛ Rusila jamana bolo wa ko fɔ ni Moscow ani Kiev ye u yɛrɛ minɛ ka kɛ ni kɛlɛ yɛrɛ yankan bonyali ye ka fara kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw labilali ka kɛlɛ kun kan u ka nin marabolo in kɔnɔ. Kiev y'a sɛbɛntiya ntɛnɛndon k'a fɔ k'u sera k'u tigɛ kɛ Rusila dugukolo 1000 ɲɔgɔnna kilomètre carré la u ka wulikajɔ dangariliw senfɛ tile 6 kɔfɛ. Sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ ka fɔla tarata don AFP ka kunnafoni disow kan min jateminɛli kɛra ni kunnafoni diso Institut Américain ale ka sɛgɛsɛgɛli kalanbolo sigili ye nin kɛlɛko in kun kan n'o b'i wele ko ISW k'a kɛlɛkɛkulu sera ko ka kilomètre carré 800 ɲɔgɔn minɛ dugukolo la. Ukraine ye wele bila tarata don Moscou ma k'a ka sɔn kɛlɛban ma min laseliw kɛra kunɲɔgɔn kelen Ukraine jamana kelen kɔfɛ ka dangarili wale juguba ninnu boloda ka taa Rusila jamana ka ni marabolo ma n'o ye Kursk k'o kɛra jaabi ye Ukraine jamana fɛ ka taa Rusila jamana ma u kelen kɔfɛ ka kɛlɛ ta ka ɲɛsin u ka jamana ma min laɲini bɔra Kremlin yɔrɔ février kalo san 2022. Rusila jamana ka fanfɛ u ka finitigiw ye a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u sera ka Ukraine jamana ka dangarili wale caman bali u ka ni marabolo fanfɛyɔrɔ in na min ni Ukraine jamana bɛ dancɛ bɔ yɔrɔ min ni kɛlɛ binnen don a kan kabiri utukalo tile 6 n'o kɛra ni Ukraine jamana finitigiw ka sɔ gɛrɛli ye ka don Rusila jamana dugukolo kan min tun ma deli ka kɛ kabiri diɲɛ kɛlɛba filanan Seconde Guerre mondiale o waati la.